E Sali. Megana. E da fin do afin de teledo. E munu tamani. I ko kun jota. Nganya tu ka yela ka ni fini soro ikana. I ba fo ko fa be na. O kuma ne jini complet sa ade ma odun. Surumani ya. Surumani jamnya i ka warle donala. O kuma ne ba fini mdona so kono ito yela. E jole ma ki nya wolo na de ya. Ni den me fe ka fieta de. Surumani e ba war soro chogo do. E ma fo yala folo. I be na baram damne bo do i bi ni jole ma ko surumani. Ni ere here e jone ka tangana na jen jugu sago den no fe pan. Ere ben bela bene mangene. E ka ne ka yoro la je mine no o sigi na je ta du kena la je. Po fili me den tembolo po fili me fa be fe. Le ala ma so nga daga ere kono tien. Ayi. Soko klof la nere nyame soko na teta mi kuru sabaka. O man do na shuya la de ya. O ba do na koloko jugu ya de la. Men fagada la bi wallahi. Allah. Mogo to la ki jigi tigala koy. Ne tanyera ko do. Ne mba sedula. Ka tugu chogoro bayin ko nata kama. Ka soro seru tumene fe togo mina. Ne tugura chogoro bayin won na fami nata mi kama. Fuma tanyi. Chogoro bayin refle orom nabi. Amangene. Ni ya deli fion fe na sisa o te soro. Sali. Temga boya ne? Neko, sogo kilo saba mkela tala ne nyete sogo do la kulu saba ko atota la mi. O be dina sonjugu yare la. Sange. Wulu ne me. Wulu ne ka sogo na ya. Depuis ne blala mo cheto do ya musote do ya. Fo ne ter muso mi na no o denga ka post gini fle. Wulu. Wale wulu. Do shiani fe na bi jogo la. Sonjugu ya bi jogo la. Gerea. Ngina gerea. O ma be kan kan goro bode ya nga sogo talam ne manga sogo ta goro fobi e ne flare be sogo na do be ka do la fe ya na la sonama Allah de kan ngoy gerea ne tina sima sa e munu da nga fini naje ni fini nyana meta nda doni ka ken nin talanda i ka boy ka jiem na e kun fe ya ma i ka taka kana na de mimi binya shuna ni bodo wallahi teta yala meta nda doni son mana sai bi ko kila baby da yama shu na mta rodola ka kleni ne ya ni wa kleni be kleni jume ga warle donala na moro ni la ka joy bonsoir les jeunes ouais ate ageto me ga yoro do de yini quoi ko chokoroba do ko bois gamse bois gamse ouais effectivement carré me plein. Avec un carré qui n'est fait. Donc carré follow. Carré flana. Savana dans le Dumbe. Avec une galère donc on va y aller. Ok problème t'as là. Merci beaucoup. Ok merci. Toi comment jamdouma? Aboubacar Traoré. Traoré. Bon. Aboubacar qui me flafle. Abo mne. Abo d'hôtel là mais. Merci beaucoup. Alors Antonio. Bah. Afoni ne ka jena take gele atoy Allah ifa mai koy de batama min nakale to kodi est-ce que ne sika singa ta seru deli to ne kanga sigi nyoma ne te ke to ko la taw jometa term so mara mo no fe ma nya foi no so na ka kuma fe na so na ka sigi ne ma so ne tani gele ra koy kan ba chen na te chokoro ba yele ka to ko femba bolo cheni ma foi kena emaro serut mene fesa kone ka klaka ta nyajo labi a gele ale kanga sigi nyoma amalu abi nina ne ta maram fi mba nya foi obita akama na sona Allah Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka fanta inspiration beka million elana fanunga kanu ode beninka mama kalobu tebene mentenka alere ye mega ni ngana malo
Antle. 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 Nsantle. Eh, madame. Ah, para tutu. Eh, madame. Madame, agora como é, güey? Para tutu nana koy. Wallahi. Nesigi. Boa gamzandu. Ay nesigi folo. Eh, Allah. Para tutu. Mariam. Ye jongana shashi di ma. Eh, Allah. Eh. Jeng sogora chama, güey. Funga para tutu yeleme. Ni se ama ge. Nyonga ibe ga, güey. Ijo. Para tutu. Madame famara sa. He. Na fi kibaruya. Ye jongana jidi ma. Eh, akai. Akaya. Oh, jibe mbolo shagi wona. Donge fana duna jago jimina. He. Tena ga ko yeleme na. Madam. Ah. Tunga manoko. Tunga manoge du yeleme lenu. Madam. Ay senga doga siraga. Wallahi sega nyefo. Anga baton. Ay shu wolonvla ani tile wolonvla de ka jiga billahi. Para tutu. Madam kane mne kane fasa. Kane fi. Kane dawlo be pere. Madam aramade ni ma senga. Ite hera soro. Era ba don ne be taga wati mina. To foy kuntene la. To foy ko ne kunta Jigi a kunte mogo ye. An jigi fena go bo gamze mi. Na ma fo kan aketa ne. Aba fo kan keta. Yelema la fo ngomi. Absinga kodo kun. Ne sogo kun. Ne dingen ne. Ni ame go dingen i dusukolo de koro. No te ini muso be kile. Madam. Tiena para tutu yeleme. Bala sara bala wore sara. Ni jugunu mage faso nyama de. Golo gan sigi da sirama. Madam. Nana ni war nana. Ni war mugu yere de nana. Donc ni ya fam. Ni ta banene Europe ne kɛra société dɔ ɲɛmɔgɔba de n nana congé de la. Para tutu. N tɛna mɛn o. N nana congé de la. Para tutu glom na kon ma yɛlɛmɛ ta. N ye permis ta o. Permis. O ye permis ta ka di yan. Madame ayi ne yɛrɛ kɔni yan fo min falen mobiliw la. Wa muso in jamale a ka fari b'a fɔ k'ale de ye mɔgɔw wolo. Ne yɛrɛ dabali ma ban ala fini surumanidenw o kun ye mun ye han an ka village la o tɛ yɛrɛ tafeni bori da anw ta la fini surumani ko in kɔni ne ma fu sira a la a ma ɲi mɔgɔ yɛrɛ tɔɔrɔ la koyi ale tɛ. Ne e kun ye ne ye. A ma se k'a fɔ sa ne yɛrɛ la i ka argument bɛɛ falen. Madame ko yɛlɛmara. A tɛ kɛla moturu. Wallahi billahi. O kuma an donna da la. Madame ni minɛ fɔlɔ i ka nin bilengu yanni a ka daminɛ. Madame. N'o de f'i ɲɛna mɔgɔ fantanama ni fɛntigilama kelenw tɛ an ye sɛgɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ sa nin tɛ foyi ye. Tiɲɛna i kɛra hɔrɔn ye. Nin y'a daminɛ dɔrɔn de walayi. Ne ko an bɛ fɛn minnu kɛ Mali la o ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ yan. Madame o ɲɔgɔn caman fɛn bɛ kɛ yen nɔ a ta yen ka fisa n'o ye. O i sigi mɔgɔ tɛ taa yen wari sɔrɔ ka di. Madame i kɛ pewu n'Ala sɔnna ma hakili b'i la. Madame an ye ko kɛ ɲɔgɔn ye diɲɛlatigɛ sɔgɔmada caman ne ko Nafi dun. Nafi bɛ para tutu ye nin 2000 di ne ma hali tɔrɔmɛ kelen kun tɛ ne kun. Ala de b'i sara. Ka nɔ tɛ foli ko ye. Nafi yɛlɛmɛna kɔfɛla na yan nɔ. I b'a dɔn Nafi ye so sɔrɔ ne yɛrɛ kun ma so sɔrɔ ne ta kun ye kare kɔnɔ yala yala ye. Ne de taara n terimuso in fɛ yen Batoma. Ne de taara a fɛ yen. N'ale ko ne ma ko n'a ni Buwa Gamisen ka ko ɲɛnabɔ. A bɛ so ɲini ka di ne ma. N ko mun de la ne ka so ko tɛ ka ɲɛnabɔ. A ka sɔrɔ ka taa kama Buwa Gamisen ka sɔrɔ ka nin so in di ne ma. Ne yɛrɛ fana ɲinɛla téléphone kɔ cɛ grand maître fana mɛnna dɔɔni dɛ yɛrɛ n tɛ nin kalama de kan nin ne don yɛrɛ tɛ o ne t'a dɔn a bɛ na waati ne yɛrɛ n tɛ nin jɔli ma nɔgɔ. Sɔgɔmada in na a ka musokɔrɔbajan in o nana ne da kɔngɔ a ko ni Buwa Gamisen tɛ yen ne de bɛ yan a don sen n'a bɔ sen. Buwa Gamisen yɛrɛ dun a ɲɛnafin bɛ mɔgɔ la koyi. K'a man kɛnɛ a taara u ka dugu la furakɛli la. A taara u ka dugu la furakɛli la. Madame
e tu ka dugu yɔrɔ dɔ yɔrɔ Momé an ka renseignement ta ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ka na n'a ye Bamakɔ yan ka se k'a furakɛ madame diɲɛ sɔgɔmada caman parce que a ɲɛna ma du wa gamisɛn jigiya dɔw ta ka tɛmɛ hali n'o y'a sɔrɔ bi a kun tɛ ka fɛn kan ye cɛkɔrɔba de don cɛkɔrɔba ko ni denmisɛnnin ko tɛ kelen i y'a faamuya n bɛ taa Nafi ka yɔrɔ ɲini komi n ka logement ni yan man jan a ma s'o ma yɛrɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ min bila Nafi fɛ madame n bɛna min f'i ɲɛna ne yɛrɛ nana ne jiginna hôtel min na n bɛna logement dɔ ɲini kɛrɛfɛ yan n'Ala sɔnna ma n'o kɛra an tɛna fama Faratutu yɛlɛmɛna koyi madame Ba Allo allo Somo c'est Nafi de do wa awɔ Nafi de do jɔn de do Paratutu de do Paratutu o ye mɔgɔ sugu jumɛn ye tuguni ala Nafi e filila ne ma ɔ i ni mun bɛ ɲɔgɔn kan luwanse la Buwa Gamisɛn fɛ yen sa Para a dun kɛra fama ye a kɛra fama ye koyi k'an bila ten komi Mali wari hali tɛ ye walayi mara n bɔra Maram yɛrɛ de ka yɔrɔ la sisan o ma i nana wa n nana walayi n yɛrɛ bɔra Maram de fɛ yen sa ale de ka indication di yan sunguruba surunin ya awɔ kɛ ale dangaden ka sɔrɔ an tɛ fili la yɛrɛ ale bɛ ne ka yɔrɔ yira e la ala olu ko fɛnɛ sira bɔ ten sa walayi i t'a lajɛ i kana bɔ n da ten sa e kɔni ma dɔn n bɛ na o i y'a dɔn dɛ komi n bɛ banque la fɔlɔ réseau de tɛ ka sɔn quoi ni ye retrait kɛ dɔrɔn n tɛmɛtɔ bɛ tɛmɛ ka yɔrɔ fɛ awɔ o dun bɛ diya ne ye bi awɔ kana bɔ Para a kɛra fama ye dɛ walayi a kɛra fama ye n'Ala sɔnna ma n yɛrɛ ma bɔ n bɛ so kɔnɔ yan n'Ala sɔnna ma n bɛ nale awɔ n y'a mɛn k'an bɛn o la à tout à l'heure awɔ bye bye Sali o ma ɲɛ tɛ ne jɔlen na e se ka charge ta ka jɛ i ka n ka samara jan wa don o don ko kura n ka charge ta ka jan n ka n sigi don i ka charge labɔ ka jan i bɛ taga min don so kɔnɔ kɛ a bɛ ten ɲari-ɲari i ko jɛgɛjigi bɔnna jakuma tɔn na donc an ka charge ta ka jan k'a fɔ ko fa tɛ den nin na kɔnɔ a bɛ bala ne la ni n kunkolo ma dafa walayi a sigi yan n ka charge sigi yan fɛ i tilala minɛnko la yɔrɔw jɔsila ka ban yɔrɔ fila n'a jɔ ta fɔlɔ yɔrɔ fila n'a jɔ ta na yan o ma ne ko dɔ de kɛ yan i ma foyi kɛ gɛrɛ n'a kɛ kuma i bɛ siran e ɲɛ bɛ mɔgɔ faga muru le la n bolo la don so kɔnɔ i k'i ko sa i k'i jɛ pere-pere k'i labɛn i n'a fɔ n ma deli k'i ye cogo min na n terikɛ dɔ bɛ nana an bɛ taa ci la ne ye n ko n'i y'i ko t'i labɛn n'a taga fɛn ni bɔdi nin bɔ i k'i labɛn ka ɲa n bɛ se ka bɔ ni nin ye o ka tugu jɔngɔ ta i fatɔlama ni ya i k'a lajɛ ta mɔgɔ sugudɔnbali k'i ka taa fini don o kuma fini bɛ kɛra sokɔnɔ parena de ya ne tɔgɔ nin ye den mɔdɛli min ye yɛrɛ a bɛ komi juru le tun bɛ don n'a nun na ye wa a ka sari dama saba wa kɔni bara bɛ ne la i k'i ka taa fini don k'e bɛ se ka bɔ ni taga fɛn ni bɔdi ye jugu sago kɔrɔ nin n'a mɛn si ta tiɲɛni nin y'i kunna i bɛ nin fɔ ni sini bɛɛ Mon bon petit. Grand maîtrise. Cɛ firi don. Cɛ yɛrɛ b'a kalama yɛrɛ tɛ ninnu ma nɔgɔ. I bɛna taama se yan. N'o tɛ. Cɛ yɛrɛ bɛ zone kɔnɔ la dɔn ou bien. Baasi tɛ yen. Non zéro walahi. Kɔni ma mɛn k'an kɔnɔ. Non walahi ma mɛn. Ok d'accord. bigini ka nin sɔn kura ko nin jɛsɛrɛ mariki ma nɔgɔn ko ye donc ka sɔn dɔɔni lamɛn fɔlɔ jugu sago nin yɛrɛ tun bɛ kɛnɛma yan a ta lamɛn. an tile. Paratutu. Nafi. a kɛra fuma ye sa. o bɛ fuma ye Nafi a bɛ kɛ tan tɔ. ala ka n'an turu ɲɔgɔn na koyi. walayi cɛw ɲɛnafin kun bɛ ne la est ce que e ta bɛ ne ta bɔ. e ta bɛ e ta bɔ cogo di e t'a la e y'a fɔ ne ɲɛna yan. Nafi n bɛna min f'i ye tunga ma nɔgɔn. walayi i sigi Sali Sali bɔ ka na chaise jan viens i ko bolo de jani b'a kan na Paratutu a ji yɛrɛ b'i bolo ka ban o. walayi. bari a kɛra patron ye sa jago ji yɛrɛ. a bɛ kɛ cogo di. ne tɛmɛ ka gɛrɛ ne yan Para k'an jumɛn bɛ yen. kan foyi tɛ yen. yen ŋaw. i yɛrɛ dun. kɔni baasi tɛ yen. walayi baasi foyi tɛ yen. a kɛra fama ye sa. o kɛra koyi. tagama ja la. walayi. k'i ni sunguruba surunin de ye ɲɔgɔn ye kɛ. walayi ni mara bɛ ɲɔgɔn ye hali sisan ni mara min ka bɛnbaliya min sen na. Maram kɔni tɛ i hakili t'a la yanni i ka taga. Buwa Gamisɛ m'a fɔ ko ni ne ma na k'aw tɛ don so kɔnɔ. awɔ. e taga ni an nana Buwa Gamisɛ fɛ yen Buwa Gamisɛ ko ni e fɛnɛ ma na ko so tɛ d'anw ma. ale t'a dun ye mun ye. jugu sagoya kɛ e tɛ cɛkɔrɔba ta tiɲɛlen o la de. est ce que olu yɛrɛ bɛ ne sa sen na. olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. a ɲɛ bɔ n tɛ ne fɛ ne ma n ban a la. a bɛ to yɛrɛ Nafi. Paratutu donna den la koyi
iPhone madame ngoni nte foye na an ka tourner kumba ba bolo Alisa avec ka togo di o be yala maboy wallahi fɛn nana quoi ok ne matériel ya Mathieu n'a fait cogo min na yakili b'a la n y'a faamu o kelen dɔrɔn de don n'Ala sɔnna et puis fɔlɔ i taara compagnie min na awɔ donc i b'a fɔ o kan quoi ok n y'a faamu c'est mɔgɔ ninnu on dirait mɔgɔ jugu donnen don ko kɔrɔ sisan quoi donc yɛlɛma bɛ don ko la voilà n y'a faamu maître i y'a faamu awɔ n y'a faamu mais n ye min d'i ma i y'a di madame ma kɔni non n y'a d'a ma sani k'i jɔ ŋanaki o i ko tɔnɔngɔ bɔra wo kɔrɔ i tɛna mɔgɔw fɔ wa ala jɛ i ko kunatɔ u bɛɛ b'i fo wa u bɛɛ b'i fo a ka ɲi tɛ sa don so kɔnɔ i ka n ka fɛn ta fauteuil duguma ka diya i k'a lajɛ i ko bo jani bɛ sɛ bo barada la para tutu n bɛna sisan yan n bɛna ci la ka na n y'a mɛn para para Sali na yan i bɛ ni faga ni malo ye dɛ k'i ka taa cɛ fo i bɛ k'i ɲɔngiri n'a fɔ ko joli de bɛ wolonfila cɛ la mun de b'i la ni sɔkɔya fɔli tɛ kɛlɛ yan dɛ n'i tola na ka ne ka marché tiɲɛ n'i ye ne ka wariko dabila wallahi n b'i da k'i kantigɛ i n'a fɔ sɛdenni nin ye mun ta tiɲɛbagatɔya fɔli ye n terikɛ nana ka bɔ jamana jan na o bɛ ka na an fɔ k'i ka t'o fo i bɛ k'i suulu i n'a fɔ ko jigibagatɔ billahi ni n ka wariko tiɲɛna n b'i faga dali la ta tiɲɛbagatɔ bɔ kɛnɛma bɔ hala kelen kɔrɔ ni k'i ka taa cɛ fo i bɛ t'i mɔrɔmɔrɔ k'i jɔ viens pas dɛ oui allô ouais effectivement c'est monsieur Chissé hôtel mɔgɔw de don ouais suro ne sira yen ouais ne ye une semaine de ta ouais à bout de toi-même para ouais ko nin ma mɛn dɛ non Nafi ma mɛn ko den kuntanin kan ka taa n ka fɛn ta ka diya a bɛ k'i munumunu so kɔnɔ yɛrɛ denmisɛnninw a tɛna minɛ ye a tɛna bɔ ka kuma n fɛ wallahi baasi tɛ yen kɔni wallahi baasi tɛ i yɛrɛ dun baro ye n diya la dɛ yen diyara Nafi an sama dun i sama bɛ sira la Mathieu non kana douter o la yɛrɛ n y'a d'a ma chef i y'a d'a ma ouais ok agent de poche b'a nɔ na ok n y'a faamu donc n ka cɛ ala k'i lakana i da i k'i sunɔgɔ i komi ko ma kɛ n bɛ nin kɛ sharp san i bɛ fɛn di mɔgɔ ma et puis n'a ka di i bɛ se ka donna ni sagi ye kana di mɔgɔ si ma ka bila parce que ni donni dara kan a bɛ déranger dɔɔnin quoi donc kana koli valeur bɔ a la quoi i y'a faamu wa Mathieu mais i ye jeune i y'a koli contrôler ka ɲɛ a bɛɛ ka ɲi a bɛɛ ka ɲi fo b'a tɛ n y'a faamu i y'a faamu wa n y'a faamu n y'a faamu patron d'accord et puis kana fɔ k'i bɛna ni wari mugu ye dɛ ni wari dir'i ma dɔrɔn a verser n ka compte la ok n y'a faamu i ka agent de poche problème foyi t'a la a ka di ye cogo o cogo an b'a kɛ ten voilà n'Ala sɔnna donc an b'a kɛ ten ala ka se ni ɲuman amina yarabi bon petit n'Ala sɔnna non ko bɛ yen dɛ ok i bɛ n ka foli fɔ madame a b'a mɛn Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka fanta inspiration beka million de lame fanunga kanu ode beninka mama kalobu tebe ne mentenka ale de ye mega ni ngana malo